N balimaw, an na kuma très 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 urgent. Beaucoup de complots démasqués et beaucoup de révélations. Mali, Burkina Faso, Niger et l'Algérie. En plus, il y a la Mauritanie aussi. Aujourd'hui, c'est mardi 11 avril 2023. Des opérations aéroterrestres qui se déroulent 24 heures sur 24, Mali et Burkina Faso ont été des succès sur succès contre des terroristes. Mais je vais vous faire une grave révélation aujourd'hui. Les vocaux, je vais vous faire écouter des vocaux des soldats du Niger qui se plaignent, qui sont en colère contre le président Bazoum. Chaque fois qu'ils emprisonnent des terroristes, le gouvernement les libère. Et ces mêmes terroristes viennent tuer les militaires nigériens. Mali, on s'assoit de. Et au nord du Mali, il y a eu des renforts venus des terroristes de l'État islamique. On va parler de ça aussi. Il y a eu des victoires. L'armée burkinabé aussi a fait une grande victoire contre des terroristes aujourd'hui. Donc, vraiment, on dit bravo. Bravo, bravo, bravo à l'armée malienne et bravo à l'armée burkinabé. Donc, Maliens, an b'a yɔrɔnin fɔ bamanankan na rapidement. Maliens, bonne nouvelle dumanw bɛ yen, mais n'an ka taa ɲɛfɛ, an fa n'o ye président Assimi fa ye et capitaine Bakary Goïta, ko Ala ka kalifa minɛ la, sudon kɛra kunu lundi. An bɛ dugawu kɛ Ala ka dayɔrɔ ɲɛ, a y'an kɔ kiti min na, Ala k'o nɔgɔya. A ye den ɲuman d'an ma, Afrique libérateur, n'o ye maréchal Assimi ye. Ala ka a ka dugawu, Ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ. Awa, nouvelle bɛ ka ɲɛfɔ maliyɛnw ɲɛna. Burkina ni yarɔ, Mali ni Burkina bɛ ka opération aéroterrestre kɛ. Sɔrɔdasi 20 000 de bɛ sur le terrain, 20 000 soldats o bɛ sur le terrain. Ayiwa, vocal dɔ bɛ ka circuler, Niger mɔgɔw ka vocal dɔ bɛ ka circuler, les soldats nigériens ko olu janfalen don Bazoum bolo, ko n'olu ye terroriste bɛ na k'o don kaso la, ko président b'olu bila. O ye kelen ye. Les terroristes de l'État islamique, ils ont fait circuler un vocal où ils disent qu'après la fête du Ramadan, ces terroristes disent qu'ils vont attaquer Kidal. K'u bɛ taa Kidal attaquer dɛ, a vocal bɛ a bɛ tila ka k'a la. Donc Mali nɔrɔ bɛ ka kɛ soroba ɲagami de. Restons prudents parce que terroriste État islamique mɔgɔw, c'est des terroristes qui sont les plus grands criminels du monde. Et tout le monde sait qu'il y a des puissances qui sont derrière ces terroristes. Une fois que ces terroristes attaquent les villages, ils tuent tout le monde. Terroriste État islamique ani Iyad Ag Ghali ka terroriste tɛ kelen ye dɛ. I b'a dɔn, ni tubabuw ye fɛn dɔ dilan, u b'a contraire fana dilan tuguni. Hali ni tubabuw ye dɛmɛ ka kɛ président ye, u bɛ tila ka mɔgɔ dɔ dilan toujours ka chantage kɛ ni e ye. Terroriste État islamique mɔgɔw ko k'u bɛ taga CMA mɔgɔw kɛlɛ, awa, k'u bɛ taga Iyad Ag Ghali kɛlɛ. U ye Iyad Ag Ghali ka mɔgɔ baden de faga bi Menaka mara la. Donc u terroriste yɛrɛ ma bɛ kɛlɛ la, mais terroriste État islamique ka jugu ka tɛmɛ Iyad Ag Ghali ka mɔgɔw kan, parce que olu t'i ta otage la. Olu bɛ dugulamɔgɔw faga de k'u ka baganw minɛ u la, k'u ka fɛnw minɛ u la. Olu tɛ hali i minɛ ko k'i ta otage la. État islamique ninnu t'o kɛ dɛ. État islamique minnu sɔrɔ dɔrɔn, u b'i faga de. A ka c'est rare u ka otage kɛ, u b'i faga dɔrɔn ka tɛmɛ. C'est des vrais criminels. Olu de ka vocal bɛ, an bɛ tila k'o fana k'a la. Donc Maliens, restons vigilants. Sisan, Niger sɔrɔdasiw, Mali sɔrɔdasiw, olu ye bunteni da terroriste kan ani Burkina sɔrɔdasiw. An bɛ tila k'o fana fɛnw k'a la. Vraiment, on dit bravo au maréchal Assimi, bravo au général Ibrahim Traoré. Sisan, an bɛna don nouvelle kɔnɔna na ka nouvelle ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Aw ka kɔlɔsi, Indelimane, terroriste ko État islamique ko k'u bɛ taa Kidal dɛ. Donc an kana paniquer, an k'u terroriste damaw to u ka ɲɔgɔn kɛlɛ. Mais ce qui est sûr, terroriste mun yɛrɛ ka di tubabuw yɛrɛ ye, n'o ye Faransi n'a jɛɲɔgɔnw ye, o ye État islamique mɔgɔ ninnu. U ma ɲi dɛ, u bɔra. Awa, mɔgɔ min y'a révélation kɛ, Niger sɔrɔdasi dɔ kumana, an bɛna tila k'o vocal kala, aw ni an bɛ jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc k'a fɔ an ɲɛna, kɛlɛ in ma ban dɛ. Ko an ye information dɔ fana sɔrɔ tuguni. Voilà, an ye information telimani dɔ sɔrɔ ka ɲɛfɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen na ko Mauritanie avion dɔ tun bɛ ka tɛmɛ Mali espace aérien na. Mauritanie avion dɔ tun bɛ ka tɛmɛ Mali espace aérien na. Dɔw ko, version fila de bɛ ka fɔ. An ye information fɔlɔ min sɔrɔ, ko Mauritanie avion dɔ wulila, ko Mali avion chasseur fila wulila ka bula nɔfɛ bi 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 mardi 11 avril 2023. A kɛra kunu lundi 10 avril 2023 de. Donc ko Mauritanie avion Mali espace aérien dépassé dɔrɔn, ko Mali avion wulila ka taga Mauritanie avion gɛrɛngɛrɛ ka diyagoya bila atterrissage la fɛngɛ Senu aéroport la. O ye version fɔlɔ ye. N'o kɛni kɛra tiɲɛ ye, an kɔni b'a dɔn Mali espace aérien, mɔgɔ si tɛ se ka violer bi, an bɛ yɔrɔ na ko bi. Mais an ye ŋunuŋunukan dɔw fana mɛn, dɔw ko ko non. Mais ce qui est sûr, Avion in diyagoyara k'a lajigi de, mais avion in donna Mali espace aérien na dɔrɔn, an ka radarw bɛɛ y'a ye. Awɔ, an ka avion wulila ka taga a minɛ k'a lajigi. Mais il me semble que Mauritanie ministre de la Défense dɔw ye mun fɔ dɛ, ko de nana Mali la, ko Asimi fa ka banni na, k'a nana k'a bɛna sangafo de la, le ministre de la Défense de Mauritanie. Donc u ka avion y'an ka espace aérien violé de. Donc il y a deux chasseurs, u y'o lawuli ka taga nɔfɛ dɔrɔn ka diyagoya lajigi. Bon, a kɛra sugu o sugu ye, avion in kɛni y'an ka espace aérien violé. Peut-être a filila de wa, ou bien a ɲinana k'an aviser de wa, an kɔni bɔra kalama. O b'a yira ko Mali ka sankolo a contrôle bɛ Mali bolo bi. An bɛ président Asimi fo o yɔrɔ la, o ye baara ɲuman ye. Sisan an bɛna don nouvelle yɛrɛ kɔnɔna na sisan nɔ, o tun ye entre parenthèse ye. Donc k'a fɔ Malien cɛ na muso, denmisɛnnin, makɔrɔba ɲɛna, Ala ye an ka duwawu minɛ. Niger sɔrɔsiw bɛ ka bɔ ka kuma dɔ fɔ bi, a ka bon hakili ma. Bi ye mardi 11 avril 2023. Niger sɔrɔsiw ko n'olu ye terroriste o terroriste minɛ ko ka bila ko ka terroriste yɛrɛ ka vocal lamɛn. La famille, ça c'est un message que je fais, s'il vous plaît, tout celui qui a la possibilité de le balancer dans un groupe, il n'a qu'à le balancer. Parce que vraiment, il y a des choses qui se passent dans ce pays-là que nous, on ne comprend même pas. On ne comprend même pas. Je vous assure, hein, ici, moi, on a des témoins, j'ai des témoins, ils sont là. Au nom de Dieu, il y a des gens qu'on arrête, des étrangers. On les arrête avec des armes. On les défère à Arlit ou à Yferon, mais 3 jours après, on les libère. Et ces gens-là, c'est eux qui viennent tuer nos militaires, nos frères, je ne sais pas quoi. C'est des gens comme ça. Parce que les gens là, ils ont l'argent, ou bien c'est des trafiquants, ils ont l'argent de l'or, ils ont tout. On va prendre un Soudanais ou un Tchadien ici, il commet un forfait, on le prend la main dans le sac avec des armes, on l'amène à Arlit ou à Yferon, 3 jours après, on le libère. C'est ça qu'on n'arrive pas à comprendre. Ça, on n'arrive pas à comprendre ça ici, dans la brousse. On n'arrive pas à comprendre ça. Vraiment. Il faut qu'on nous éclaire. Sincèrement. Mais les militaires, ils prennent quelqu'un ici, on le trouve avec des armes, ou bien il a commis un forfait avec des armes. Un étranger, de surcroît un étranger. On le prend, on l'amène à Arlit. Mais comme ils ont l'argent de je ne sais pas où, ils cotisent l'argent, 3 jours après, on libère la personne. Comment tu vas tuer quelqu'un avec une arme? On te prend. Même pas 3 jours à Arlit, on te libère. Et maintenant, c'est normal qu'ils vont rentrer dans l'armée et tuer même les militaires. Voilà. Et ils l'ont commencé maintenant. Actuellement, aujourd'hui, on ne sait pas combien de militaires ils ont tués dans le convoi qui a quitté Tibarkata. Donc, vous balancez le message là, balancez là dans les groupes, balancez-le dans les plusieurs groupes. Vraiment, il faut que les autorités entendent réellement ce qui se passe. C'est des foutaises, ça, là. Voilà. A yɛrɛ tulo b'a la dɛ. Niger sɔrɔsiw diminen bɛ Bazoum kɔrɔ fan bɛɛ bi. Niger sɔrɔsiw de filɛ ka vocal kɛ, vocal baden de don. N ye kelen dɔrɔn de ji comme n tɛ fɛ vidéo ka janya. Les soldats nigériens sont en colère contre le président Bazoum. Kuma banna pewu pewu pewu. Segukaw ka dɔgɔ minɛna, Bamakɔkaw, Kidalikaw bɛɛ ka dɔgɔ minɛna, Mali mɔgɔba bɛɛ ka dɔgɔ minɛna. Aa, Maliyɛnw, Kitakaw ka dɔgɔ minɛna. Maliyɛnw, aw bɛɛ lajɛlen nin kuma mɛn sa dɛ. Donc Niger sɔrɔsiw de murutilen bɛ bi ko n'olu ye terroriste minɛ k'u b'u bila. Sisan tɛgɛdigɛni b'u bolo, u bɛ ka terroriste de bila sisan nɔ walasa u ka se ka tiɲɛni kɛ. Aw bɛ se ka faamuya cogo jumɛn? Diɲɛ puissance bɛɛ bɛ Niger bi, mais Mali bɛ ka se ka succès kɛ terroriste contre la. Mali ni Burukina bɛ ka terroriste gosi, mais terroriste bɛ taa Niger, u bɛ tila k'u labɛn ka na ni force ye ka na Mali ni Burukina kama. Hali sisan ne bɛ ka kuma aw fɛ ni terroriste baden de bɔra Niger ka na Indelimɛni. Indelimɛni bɛ Menaka ni Kidali taga sira de la. Awa, o terroriste kelenw kalekan de don k'u bɛ don Kidali. O terroriste kelen min n'u bɛ ka bɔ Niger, n'u bɛ mɔgɔw bɛ k'u armé dɛ, o terroriste kelenw de bɛna taga Sema mɔgɔw fana fagali daminɛ. O terroriste tɔmɔw de bɛna kɛlɛ kɛ. C'est à dire ni tubabu y'i dilan cogo o cogo, rebelle Sema mɔgɔw ma faamuya hali bi. U ye Iyad Ag Ghali ka mɔgɔ baden de faga bi. U terroriste dama de bɛ kɛlɛ la. Non seulement u b'u terroriste min yɛrɛ ka di u ye, tubabu yɛrɛ ye, o ye État islamique de ye, parce que o bɛ dugu de ci ka duguladenw yɛrɛ la muruti dugu ma. N'u donna, u bɛ duguladen bɛɛ de faga. Armes b'u bolo, satellite b'u bolo, avion, fɛngɛ avion kɛni t'u bolo, mais ils ont des renseignements. Olu bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn? Aw ni Ala cɛ, diɲɛ puissance bɛ filɛ Niger. Groupe dɔ ka bɔ Niger ka na Mali ni fan bɛɛ don ɲɔgɔn na. Awa, o bɛ Kidali, o filɛ ka taa Kidali. Terroriste wɛrɛw fana bɛ bɔ Kidali, n'o ye Iyad Ag Ghali ka mɔgɔ ye. C'est à dire ko guerre kura dɔ de bɛ ka dayɛlɛ, an ma mun dɔn. An bɛ tila k'o an k'o yɔrɔ k'a dama vocal dɔ ye. C'est à dire Maliyɛnw, an bɛna vocal dɔ kala aw ka lamɛn, aw dabali bɛna ban sisan nɔ. Bi ye mardi 11 avril 2023. U kɛlen bɛ ka terroriste baden de mobiliser ka na Indelimane, n'o ye Kidali taga sira ye. U terroristew u nalen, u ye Iyad Ag Ghali, terroriste ɲɛmɔgɔ min ko Iyad Ag Ghali, u ka kɛlɛkɛden tilancɛ fɛn fɛn bɛ Indelimane, Menaka mara la, awa, u kɛlen bɛ ka yɔrɔ bɛɛ encercler. An kɔni y'a mɛn ko Mali armée ye riposte dɔw kɛ, mais comme u terroriste damaw yɛrɛ bɛ kɛlɛ la, awa, terroriste yɛrɛ fana ka vocal dɔ bɛ yen, u bɛ k'u kale k'u bɛ don Kidali, mais souvent u bɛ jeu kɛ. N'u ko k'u bɛ taga yɔrɔ min na, u b'o yɔrɔ dévier ka taa yɔrɔ la. Peut-être a bɛ se ka kɛ sa, terroriste b'a fɔ k'u bɛ taa Kidali, mais u bɛ Menaka attaquer, parce que en réalité, secret mun bɛ yen, n bɛn'o fɔ aw ɲɛna bi. Président, c'est à dire que Mali sɔrɔsiw ye u faga de, c'est à dire fagali min dara ninnu kan, n'a image yirala don o don dɔrɔn, u b'a fɔ k'an bɛ ka civil de faga. Mali sɔrɔsiw ye bunteni da nin terroriste ninnu kan, a ka bon hakili ma. U dusu tiɲɛlen don, u bɛ fɛ ka vengeance de kɛ, mais olu terroriste, État islamique, Boko Haram mɔgɔw b'a la, Tchadiens b'a la, étrangers b'a la, c'est des mercenaires criminels recrutés par certains États qui font semblant de lutter contre les terroristes. U bɛɛ a grande puissance tilancɛ bɛɛ bɛ État islamique in kɔfɛ. Bɛɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna. U ka lagare de don, n'u m'aw ka dugu ci ni nin terroriste nin ye, u tɛ se, u ka sɔrɔsiw tɛ se ka na. Il faut que yɔrɔ ka ɲagami de. Aw bɛ fɛ ka yɔrɔ ɲagami Mali nord la bi sisan. Awa, u bɛna u ye Iyad Ghali ka mɔgɔw fagali daminɛ. N bɛ ka tiɲɛ fɔ an na. Pour le moment, ni Mali armée ma se ɲɔgɔn ma, awa, u kale k'u bɛ don Kidali fana. Ko n'u sera Kidali, k'u bɛ taa Algérie fana kama. Ɔ, Algérie binnen t'a yɛrɛ ka jɔ kɔnɔ, a yɛrɛ ka fɛngɛ kɔnɔ. Tubabu min k'i fɛ cogo o cogo, u b'i fɛn dɔ dilan mun b'i tɔɲɛ. Hali ni tubabu y'i dɛmɛ, han, u ni yarɔ ni Macky Sall ka di, Faransi ni Macky Sall ka di, mais minnu Casamance, minnu bɛ fɛ ka indépendance ɲini, olu ka bureau ba bɛ Faransi de. U ni jɛra cogo o cogo, mɔgɔ min tɛ ka dugu fɛ, e nana cɛ sema, mɔgɔ bɛ sɔn ka t'u ka bureau dɔ sigi Poutine fɛ yan. Bon, u bɛ nin de kɛ. I ni tubabu jɛra cogo o cogo, u bɛ fɛn dɔ, c'est à dire sema mɔgɔw, n'u bɛ diɲɛ kalama, nin ye wagati ye u ni Mali ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, sinon fagali bɛna da ninnu ko la quoi. Mais an kana décourager, an ka to an ka armée kɔ. Aw ni an ka terroriste yɛrɛ ka vocal lamɛn. Ayiwa, hala kuma sena na kanadi fula na falama afalida amu se amuda addina na gada kidal idna na foga sani i magal wida fukna san ina kanadi ka kidal en masdanda kidal. Aywa, ajeta dabara hala kuma sina toyida awadum duwan tollo jate sannanci a jaati idna kori e jaati foga sidi e ɗo jaati in magara te o so e jaati laka ɗo on mos adaji. U ye ni u bɛ ka kuma, u bɛ ka kuma, n t'a dɔn filakan na, ni ma fili, n t'a dɔn filakan de don, ni ma fili dɛ, ou bien tamaseki de don. Donc u bɛ ka kuma, terroriste ko seli bɛ ban dɔrɔn, k'u bɛ taga, k'u bɛ don Kidali. Terroriste ko seli bɛ ban dɔrɔn, k'u bɛ don Kidali. N ma ka tiɲɛ de fɔ a ɲɛna dɛ. Ko seli bɛ ban dɔrɔn, k'u bɛ don Kidali. A yɔrɔ sɛbɛnnen bɛ a ko Menaka, l'unique base du JNIM Tindermen dans la région de Menaka, vient de passer sous le contrôle de Daesh qui a pris le contrôle. Désormais, Menaka est complètement encerclé par cette nébuleuse, selon plusieurs sources. Ils veulent désormais mettre le cap sur Amassine, la porte de Kidal, et vers Tinzaouaten pour atteindre l'Algérie. Nos sources parlent de plusieurs centaines de motos lourdement armées qui ont pris la direction de Kidal. Pendant ce temps, voilà. Donc, Maliens, k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. U bɛ ka information dɔw fana bila. U bɛ ka n ka armée la gosi n'o ye. Maliens, l'armée, armée malienne, ni terroriste filaw bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ, Mali armée mago tɛ ko ka intervention ko la. I y'a da k'ale terroriste de, ninnu fila terroriste de. U terroriste filaw de bɛ kɛlɛ la. Mɔgɔ dɔw bɛ k'u profiter la k'u b'an ka armée la gosi. Aw kana da tigiw la, aw kun'u ka kumaw lamɛn. An ka taga ko n'an bɛ taa, an bɛ se. Donc nin ye nin yɔrɔ ye ka ɲɛfɔ aw ɲɛna. Vraiment, Indelimane, Indelimane, vraiment, u ye terroriste Daesh mɔgɔw, u ye dadigi kɛ Iyad Ag Ghali ka mɔgɔw la dɛ. U ye fagali karamasi yɛrɛ de bɛ ka kɛ a yɔrɔ la. Mais u terroriste dama de bɛ ka ɲɔgɔn faga dɛ. Donc o ye tare tare, mais a lagoya yɔrɔ ye min ye, k'u bɛ taa Kidali. Ɔ, an t'a dɔn Faransi bɛ ka ninnu bila ka taa Kidali kun kelen min na, an kɔni t'a dɔn. Mali kɔni ka sɔrɔsi tɛ ka taa Kidali, mais ninnu minnu bɛ fagali kɛ, walahi, ninnu mana taa dugu o dugu la, u b'a duguladenw faga de. U tɛ dugu ta ko ka dugu ta otage la dɛ, olu b'aw faga de ka aw ka dugu yɛrɛ de k'u ta ye. Bon, ni u bɛɛ bɔra Nigéria yan fan de fɛ, Niger fanfɛ yɔrɔ la ka na, k'u b'u ɲɛsin Kidali ma. An k'an sigi, an ka dugawu kɛ, Ala kana a juguya foyi si an ka fɛn ma. An ka armée kɛni, Je pense qu'an ka armée bɛna riposte ba kɛ, parce que u bɛ ka information dɔ fana bila k'an ka armée jigira yɔrɔ dɔw la, ko ni Irisiw ka mɔgɔw jigira ko ka taa foire kɛ yɔrɔ dɔw la. O yɔrɔ fana sɛbɛnnen filɛ nin ye yan yɔrɔ la. An y'o sɛbɛnnen ye ko an ka armée mɔgɔw jiginna yɔrɔ dɔ la ko ka taga foire, ko foire mɔgɔ bɛ foire ka foire kɛ yɔrɔ dɔ la, ko an ka armée ni kalaman jiginna ka taa yɔrɔ la. Donc faisons beaucoup attention à certaines informations, parce que ko descente musclée aéroportée russe Fama sur Inadjafan, cercle de Gourma-Rharous, ce jour lundi 10 avril 2023, jour de foire et de la, il y aurait eu 6 morts au marché. Oh, ça, c'est des informations qu'il faut faire beaucoup attention. A bɛ se ka kɛ terroriste taara mɔgɔ faga, terroriste ka complice bɛ se ka nin bila, an b'a partager, après i bɛ tubabuw pannen k'an ka an ka sɔrɔsiw de nɔ don, alors que terroriste de don. Donc ne an m'an kɔlɔsi information dɔ la. Ne ye nin ye, mais j'ai fait beaucoup attention. N bɛ ka kalan, aw ka hakili to a la de. Donc aw b'a hakili to nin yɔrɔ la, c'est très important. Donc o de kun don. Sisan an bɛna taga ɲɛfɛ ko n'an bɛ taa, an bɛ se ee maliyɛnw. Mali sɔrɔsiw ni Burukina sɔrɔsiw ye succès ba dɔ kɛ. An bɛna vidéo dɔ bɔ ka yira aw la. Bi ye mardi 11 avril 2023. Aw ni an ka jɛ an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc nin yɔrɔ de don k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na. Vraiment, Burkina sɔrɔsiw ye succès ba de kɛ. Vraiment, a photo fila, a vidéo fila yɔrɔ la, an bɛna vidéo k'a la. Aw ni an bɛ jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Terroriste baden de fagara bi. An bɛ bi date fɔ, bi ye mardi 11 avril 2023. Vraiment, a yɔrɔ filɛ, aw ni an ka jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ. La journée d'aujourd'hui a été intense au combat au sol mené par les forces de défense et de sécurité et les volontaires pour la défense de la patrie contre les sanctuaires terroristes, notamment dans le 6e groupement de forces. Dans la nuit d'hier, des individus armés terroristes ont attaqué un poste des volontaires pour la défense de la patrie à Kelbo, dans le Soum. Attaque repoussée vigoureusement. Les dernières nouvelles avec Bienvenue Tansa. Hier nuit, des individus armés terroristes ont attaqué un poste des volontaires pour la défense de la patrie à Kelbo. Attaque repoussée vigoureusement. L'ennemi, dans sa retraite, se scinde en plusieurs groupes. Une manœuvre suivie par les moyens aériens des forces armées nationales les prend en chasse. Un des groupes est rattrapé dans la localité abandonnée de Pougzembaogo. La cible est verrouillée, puis traitée avec succès. Waouh. La journée d'aujourd'hui est intense en combat au sol, mené par les vaillantes forces de défense et de sécurité et les vaillants volontaires pour la défense de la patrie contre les sanctuaires terroristes dans le 6e regroupement de forces. Les moyens engagés ne laissent aucun répit à l'ennemi. La seule issue, déposer les armes ou périr. La yan'an ka bɔ vidéo la, an y'o de fɔ a bɛɛ lajɛlen na. Maliyɛn bɛɛ k'i hakili sigi, an ka dan ka armée la. Maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka dan ka armée la, an ka armée dɛmɛ a ka baara la. Donc an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ, bɛɛ k'i hakili sigi. Mali sɔrɔsiw bɛ baara la nuit et jour. Ni Ala sɔnna ma, a tɛ kɛ basi ye k'a n'a bɛ dɛsɛ. Armée malienne, l'armée burkinabé, u bɛɛ tɛgɛ dilen bɛ ɲɔgɔn ma bi. Mais ko kɛlɛ ma daminɛ fɔlɔ dɛ. An bɛɛ kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, an kana fara farali kɛ, an kana foyi kɛ. An b'o ɲɛfɔ maliyɛnw ɲɛna, an b'o fɔ burkinabéw ɲɛna. Le combat ne fait que commencer, parce que u bɛ ka état islamique terroriste minnu dilan ka bɔ Niger ka na, u bɛ Mali attaquer, u bɛ Burkina attaquer, parce que le fait que l'armée malienne monte en puissance, l'armée burkinabé monte en puissance, o man di occidentaux ye. Olu t'o fɛ, olu bɛ fɛ an ka sa de, olu ka balo. C'est à dire que n'anw ma sa, olu tɛ balo. An ka dugu ka ci, n bɛ n'o sɛgɛrɛ bɔ k'o yira aw la. Maliyɛnw, u yɛrɛ ka mɔgɔ dɔw ye révélation dɔ k'a kan, n bɛ n'o sɛgɛrɛ bɔ, aw n'an bɛ jɛ k'o vidéo lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Maliyɛnw, aw b'a dɔn ko ja ko ninnu bɛ balo anw de ju, anw de joli la. Aw n'an yɛrɛ, u yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ bɛ ka fɔ, an ka jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ dɛ. Maliyɛnw, bi ye lundi et bi ye mardi 11 avril 2023, an ka jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Nous sommes en guerre. Il suffit pas de dire guerre, civilisation, de la culture, etc. Tout ça n'a aucun intérêt en réalité. Que ce soit civilisation, culture, tout ça c'est un problème sémantique agité par des intellectuels qui n'ont rien d'autre à faire. C'est une guerre. Quand on fait une guerre, on fait la guerre. Nous ne faisons pas la guerre. Nous ne faisons pas la guerre à Daesh. Alors on nous dit, dit, mais avant, etc. Non, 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 la création de Daesh, c'est un phénomène international. Est-ce que nous prenons tous nos moyens, non pas militaires, mais les moyens financiers? Enfin, Daesh ne se promène pas avec de l'argent liquide dans les poches. Ils sont bien dans les banques, l'argent de Daesh. Et on n'est pas capable de savoir où ils ont mis l'argent, alors qu'on est capable de faire des sanctions contre l'Iran pendant des années, contre d'autres pays. Non, alors à qui profite le crime? Le pétrole. Le pétrole qui continue à couler de Mossoul. Il faut bien qu'il sorte quelque part, il va pas chez les pompistes. Aw bɛ se ka faamuya, terroriste Daesh mɔgɔw de, terroriste Daesh mɔgɔw de, olu bɛ u bɛ pétrole bɔ i ka dugu la, u b'i ka dugu ci. Aw bɛ se ka faamuya cogo jumɛn ko ninnu bɛ nin bɛɛ kɛ, ko tubabuw t'o kalama? Satellite b'u bolo, fɛn bɛɛ b'u bolo, mais c'est incroyable. Donc k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna, tubabuw yɛrɛ de bɛ ka révélation kɛ. Terroriste minnu bɛ ka taga Mali nord attaquer bi, k'u ko k'u bɛ taa Kidali, awa, terroriste minnu don, tubabuw de ka terroriste dilannenw don dɛ. U yɛrɛ de filɛ ka f'u ka fɛngɛw la. Aw n'an ka jɛ kala bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni terroriste bɛna t'i ka dugu la, u b'i ka pétrole ta k'a feere. U b'a feere jɔn ma? U b'i ka sanu bɔ k'a feere. N'u taara, u bɛ duguladen bɛɛ fana faga. E, nin ye mun criminel ko wɛrɛ ye an ka duguw la? Maliyɛnw, tubabuw yɛrɛ de bɛ ka révélation kɛ dɛ. Bi ye mardi 11 avril 2023. Aw n'an ka jɛ an k'o yɔrɔ lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Voilà. Nous sommes en guerre. Voilà. Il suffit pas de dire guerre, civilisation, de la culture, etc. Tout ça n'a aucun intérêt en réalité. Que ce soit subversion, culture, tout ça c'est un problème sémantique agité par des intellectuels qui n'ont rien d'autre à faire. C'est une guerre. Quand on fait une guerre, on fait la guerre. Nous ne faisons pas la guerre. Voilà. Nous ne faisons pas la guerre à Daesh. Voilà. Alors on nous dit, mais guerre avant, etc. Non, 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 la création de Daesh, c'est un phénomène international. Est-ce que nous prenons tous nos moyens, non pas militaires, mais les moyens financiers? Enfin, Daesh ne se promène pas avec de l'argent liquide dans les poches. Ils sont bien dans les banques, l'argent de Daesh. Et on n'est pas capable de savoir où ils ont mis l'argent, alors qu'on est capable de faire des sanctions contre l'Iran pendant des années, contre d'autres pays. Non, alors à qui profite le crime? Le pétrole. Le pétrole qui continue à couler de Mossoul. Il faut bien qu'il sorte quelque part, il va pas chez les pompistes, il passe par la Turquie, et on n'est pas capable d'arrêter les conteneurs de pétrole qui sortent de Mossoul et qui passent par la Turquie. Alors, quand on fait la guerre, on fait la guerre. C'est-à-dire, on ne se contente pas de faire des discours, car il y a une interconnexion évidente maintenant entre un groupe armé qui ne représente pas militairement beaucoup de choses. Hier, il y a eu une discussion entre M. Obama et M. Barak, qui est l'ancien Premier ministre israélien. Les Israéliens ont dit 2 jours pour détruire militairement Daesh. Pourquoi? Pourquoi ça ne se fait pas? Qu'est-ce qui se passe en Syrie? Quelle est l'attitude de la France en Syrie avec Al-Qaïda? Ce sont des questions qu'il faut poser maintenant. Moi, ce que je souhaite depuis longtemps, c'est qu'il y ait un vrai débat de politique internationale sur cette situation qui a des conséquences en France. Daesh, c'est un phénomène nouveau qu'il faut éradiquer le plus rapidement possible. Je dis même pas que ce sont des islamistes ou que ce sont des islamistes, mais des voyous. Comment peut-on expliquer qu'on ait donné l'autorisation à quelqu'un qui est fiché comme salafiste de rentrer dans un Seveso 2 sans qu'on puisse examiner avant qu'il ait été salafiste? On donne l'autorisation à quelqu'un de pouvoir rentrer dans une usine qui est pleine de bonbonnes de gaz, qui peut risquer un attentat. La coordination n'est pas faite. Aujourd'hui, mettez-vous derrière le gouvernement et aidez le gouvernement à défendre les Français comme il le fait. Il ne le défend pas, je Il suis le défend désolé. très bien et avec beaucoup plus de fermeté et d'efficacité que tous ceux que vous avez Mais, soutenus mais vous tout à savez l'heure. Que Daesh existe depuis 3 ans et que c'est pas la peine de nous Et bassiner avec Al-Qaïda Sarkozy. depuis combien de temps? Al-Qaïda que vous soutenez en Syrie, Mais que vous soutenez vous en vous rendez Syrie. compte de ce que vous dites? Mais je Vous le vous dis rendez compte de clairement. ce que vous dites? Vous soutenez Al-Qaïda en Mais Syrie. vous êtes fou. Mais Non, vous je êtes fou. Non, mais écoutez, d'abord, je vous permets pas de m'insulter. Non, mais vous Et ne pouvez deux, pas dire. I m'a ye, i m'a ye, journaliste yɛrɛ bɛ ka kɛlɛ la, o yɛrɛ de bɛ k'u financer. O to o de bɛ ka o de bɛ k'u fɛngɛ o. Il faut qu'on k'an faga bi, mais c'est fait exprès. An ka débat tɔ lamɛn. Soutient Alors, Al-Qaïda. la France soutient. Merci d'expliquer merci de justifier ces propos assez étonnants. Voilà, non, ils ne sont pas Monsieur. étonnants, je vais vous expliquer. Inacceptable, monsieur. La France soutient les rebelles syriens qui sont soi-disant des rebelles démocrates. Des rebelles syriens démocrates en Syrie contre M. Assad. C'était au début de la, Voilà, au début de c'est l'insurrection. Qui C'était a c'était la récupéré réalité. les rebelles syriens démocrates? Al-Nosra. Qu'est-ce que c'est Vous qu'Al-Nosra? savez bien. Al-Nosra, c'est pas Al-Qaïda? Pas tous, pas tous les rebelles, vous le savez Ah, bien. pas tous les rebelles. Et C'est-à-dire, certains rebelles ont été récupérés par Al-Qaïda avec des armes Vous pouvez pas françaises. dire, monsieur, monsieur Ghazian, vous ne pouvez pas Monsieur, dire que la France nous soutient Al-Qaïda. Continuons à fournir des armes à Al-Nosra. La France. Que Dieu bénisse le Mali. Yan'an ka bɔ vidéo la, ee, an ka Sirifukɛ, Sirif Cheikh Tiame Aidara, kabako fura tigi, kɔnɔdimi b'i la, furudimi b'i la, ɛrɛnimi b'i la, n'i ye Sirif Cheikh Tiame Aidara ka kabako fura ta, i ka bana bɛ ban. A ka numéro 78 78 03 03. An bɛ Usman Seri Maran Aidara fo, an bɛ Imam Diko fo. Vraiment, Imam Diko, an ye Asimi kalifa i la, an fa di ye, a y'an dɛmɛ. Donc an bɛ Imam Diko fo, an bɛ Imam Mayin Watara fo, an fa Sirifu Sarafa Buye de bɛ yɔrɔ, Ala k'i mɛn kɔrɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ ka ba la, an bɛ Segukaw ka belebele Seko Lasana Kane, an b'o fo. An bɛ Imam Koyita fo ani Imam Dugure fana fo, mun bɛ Sikaso. En même temps aussi, an bɛ Mali chrétien, Mali soma, Mali donso, Mali dalala ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. Aw bɛɛ ka dugawu kɛ transition in ye. Vraiment, Ala kana Mali jugu sa la. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ maliyɛnw janfa, Ala k'i to i ka janfa in kɔnɔna na. Que Dieu bénisse le Mali, que Dieu bénisse le Burkina Faso. O yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka ba la, an ye information teliman dɔ bɛ yen nɔ, an bɛ n'o fana fɔ maliyɛnw ni bɛɛ lajɛlen ka o information faamu. O ye information de dernière minute dɔ ye ko voilà, donc ko collectif des leaders panafricains, u kan ka ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛ. Collectif des leaders panafricains, voilà, ko collectif des leaders panafricains vous invite à une conférence. Donc an b'a yɔrɔnin k'a dama vocal ye. Donc au Burkina Faso, le collectif des leaders panafricains vous invite à une conférence de presse demain mardi. Aujourd'hui mardi, je m'excuse. Aujourd'hui mardi. Voilà. Donc an b'a yɔrɔnin kɛ. Un message urgent au Burkina Faso. Le collectif des leaders panafricains vous invite à une conférence de presse aujourd'hui, mardi 11 avril 2023 à 10h au siège du collectif des leaders panafricains CLLP et 6 à Tampoint, immeuble Kafando. Donc, il est demandé à tous les Burkinabés de participer à une conférence de presse du collectif des leaders panafricains. Aujourd'hui, mardi 11 avril 2023 à 10h, au siège du collectif des leaders panafricains à Ouagadougou, 6 à Tampoint, Tampoui, immeuble Kafando. Donc, c'était ça. Que Dieu bénisse le Mali et le Burkina Faso. Au revoir. Bye bye.